Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na limanaw k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu sigin bɛ ka kunnafoni sɛbɛnw lakali waati kɔnɔ arajo Joliba fiɲɛ siraw ka Bamako yan Segukaw fɛ yen min ye Sikasokaw fɛ yen nɔ minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook ye Joliba TV News ani Joliba FM an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye janvier kalo tile 9 san 2023 limanaw bi ye dɔgɔkun daminɛ ye dɔgɔkun kɔni mana daminɛ ka ban giringajɔ o daminɛna dugubaw kɔnɔna la an ka togodaw la fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen de wuli ka min ye ayiwa ɲɛɲini jamana kɔnɔ bɛɛ wuli ka baara daminɛ kuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔba min ye a ka kunnafoni sɛbɛnw ye o de lakali waati sera an fɛ yan nɔ o kuma jɛka baara ne ni tɔma Amadu Tolo an bɛ kumaso kɔnɔ yan Tolo i ni sɔgɔma Amadou Diallo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na somɔgɔw bɛ di nba ayiwa dɔgɔkun kɔni daminɛna kosɛbɛ Tolo min ye fan dɔ fɛ Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la awɔ Joliba TV News ale fanfɛla la kosɛbɛ Lamini Kulubali min ye Musa Hayidara ye sirifikɛ kosɛbɛ ani Isufu Sangare awɔ fo ka taa se Augustin ninnu ma kosɛbɛ an b'u bɛɛ fɔ ko waleɲuman dɔn kosɛbɛ Tolo nin y'an sigilen kɛnɛ kan ayiwa dɔgɔkun kɔni daminɛna kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ sa awɔ Ala ka fori hɛrɛ la amin amin Ala ka jamana halisa a bɛ min ɲini hɛrɛ la Ala k'o nɔgɔya an malidenw kosɛbɛ amin sabu Tolo an bɛ Ala kɔni deli nka a minɛba o ye masaba in ye kosɛbɛ Tolo an t'a dɔn an ka dugawu a b'a mɛn wa a t'a mɛn wa an kɔni bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ nka an ka laɲini ye min ye a ka jaabi a ka jaabi an ka laɲini o ye Tolo dɔgɔkun daminɛna kosɛbɛ min ye an bɛ se k'a fɔ ko kuraw daminɛna Mali kɔnɔ yan awɔ sankura a bɛ ka daminɛ ni ayiwa ko sɛbɛlamaw ye awɔ sabu min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na ni bɛɛ yɛrɛ kun jɔrɔla kosɛbɛ ni bɛɛ kun y'a ɲini ayiwa jamana fila kosɛbɛ n'o ye Mali ni Côte d'Ivoire ye awɔ Tolo an kana se ka se ɲɔgɔn ma kosɛbɛ an ka Ala deli to ye dɛ Tolo kɛlɛ man ɲi cogo si la kɛlɛ man ɲi dɛ hali dɔɔni kɛlɛ Tolo i b'ale daminɛ de dɔn awɔ i t'a laban dɔn ayi sango jamana fila ni ko in kosɛbɛ Tolo i b'a dɔn ko bɛɛ a tɔ la bɛɛ de kun sari bɛɛ kun y'a ɲini sa awɔ a ko ka ban sa kosɛbɛ nka Tolo i b'a dɔn ne ye ko in kɛra ne bolo cogo min na ne kɔni ka faamuya la ko in kɛra ne bolo cogo min na a ko kɛra i b'a fɔ ko fan fila si se tɛ a la bilen kosɛbɛ Mali se t'a la bilen Côte d'Ivoire yɛrɛ fana parce que Côte d'Ivoire y'a sen don k'a bolo don ka dɛsɛ kosɛbɛ ka ko in kɛ i b'a fɔ ko jagoyala ko Mali y'a yira k'a fɔ o tɛ kosɛbɛ an kɔni an bɛ se ka ko in an b'a a bɛ ɲɛnabɔ ko ye awɔ nka a y'a to sira dɔ bɛ yen f'an ka tɛmɛ o fɛ fɔlɔ kosɛbɛ bon an y'a ye ninnu ka sɔrɔdasiw Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw taara Côte d'Ivoire awɔ Alassane a ye foli kɛ awɔ a ye foli kɛ kosɛbɛ a ma kuma jugu fɔ a kɔni ye kuma fɛn fɛn fɔ kosɛbɛ Tolo n'i y'a jateminɛ awɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ a ye ko in diyara ye a ma dɔgɔyalima kɛ a ma nɛnikɛ zi ye a ma jagoyali ko kɛ kosɛbɛ nka Tolo min f'i ye ni finitigi ninnu kɔni bilala awɔ a bɛ ka ɲini ko a ka médiation min tun bɛ nin ko la kosɛbɛ i b'a dɔn médiation daminɛnen de sisan ye awɔ médiation tun bɛ yen fɔlɔ la mais sisan de kan ka k'a daminɛnen kosɛbɛ mun na parce que Tolo i b'a dɔn ko maa dɔw bɛ yen awɔ u tɛ ɲinɛ dɛ maa dɔw bɛ yen u tɛ ɲinɛ kosɛbɛ parce que ni finitigi ninnu minɛna awɔ Tolo Mali ye min jira diɲɛ maa la nin ko la kosɛbɛ k'a fɔ Mali tɛ se ka kɛ ɲɛdɔnya jamana ye bilen k'a fɔ e bɛ min ka di e ye i b'o kɛ kosɛbɛ jɔnni de bɛ yen min da ma don nin ko in na bɛɛ ye dɔ fɔ diɲɛ maa bɛɛ da donna nin ko la kosɛbɛ mais a labanna jɔnni ta la Ba Maliba awɔ Assimi Goïta kosɛbɛ le président de la transition awɔ a labanna ale de ta la kosɛbɛ a y'a bila yɔrɔ min na a tora yen de kosɛbɛ maintenant o kɔfɛ sisan Tolo e y'a bila yɔrɔ min na a ma tɛmɛ o kan i yafara ninnu taara u ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ
bon mun bɛ kɛ sisan nin kɔfɛ moi ma question se situe ici a ɲininkali kan ka kɛ nin yɔrɔ la mun bɛ kɛ sisan awɔ a ɲininkali kan ka kɛ parce que Alassane ko sisan ko place à la coopération entre le Mali et la Côte d'Ivoire kosɛbɛ maintenant sira jumɛn ni jumɛn bɛ ɲini sisan pour que joli de bɛ yen sisan awɔ fura jumɛn bɛ ɲini sisan joli in bɛ kɛnɛya cogo min kosɛbɛ a y'a fɔ cɛ ɲɛna Kwasi ninnu ka président ye Fort Gnassingbé kosɛbɛ a kana ɲinɛ dɛ a kana ɲinɛ cogoya si la une seconde kosɛbɛ Alassane ni Assimi cɛ halisa ale de bɛ jɔlen a ka kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ halisa awɔ parce que n bɛ ka kuma in fɔ kun min na n b'a dɔn kosɛbɛ parce que tolo yanni bi cɛ laɲini minnu kɛra jakuya a y'an ka mɔgɔw bila an t'a bila aw b'a dɔn u nana yan kun min na kosɛbɛ anw b'a ɲɛɲini f'an ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ o ɲɛ sɔrɔlen tolo u ka a tɔgɔ ye di kɔfɛ ministre délégation min nana yan o y'a sɔrɔ dɛsɛ de kɛra kosɛbɛ kɛ maintenant a ko nana ban ta tolo fo kuma ka to sen na kosɛbɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ jamana kuntigi fila ni ɲɔgɔn cɛ awɔ pour que ɲinɛ ka kɛ nin ko kosɛbɛ n'o tɛ tolo min kɔni f'i ye ni bɛɛ y'a ta bila a sɔnni kɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn la i bɛ kan ka kuma faamuya kosɛbɛ parce que ni ne tolo ne kɛlɛla ne ye e ta k'i fara duguma an denmisɛnnin ma f'an b'a fɔ n y'i tɔn tereke kosɛbɛ ka bɔgɔ k'i ɲɛda la awɔ tolo ni kɛlɛ banna maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ taa e fɛ yen ka taa f'i ye nin y'i Beatrice la sa kosɛbɛ i ta sara la awɔ bon e bɛ taa fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini i bɛ ne bɛlɛ dibi la sa o awɔ taa juru sara bere o ka jugu dɛ e bɛ ne bɛlɛ dibi la sa ou bien i bɛ fɛn fɛn kɛ sa kosɛbɛ i b'o kɛ hali n'an ma cɛ kɛnɛ kan sa e kɔni bɛ ne ɲini sa cogo min ka di i b'o kɛ na kosɛbɛ parce que n y'i ta k'i fara duguma jama cɛ la kosɛbɛ c'est comme ça donc a ko bɛ ɲɛnabɔ halisa joli ka furakɛ joli kana to yen kosɛbɛ dɔ ka kala bila la waati bɛɛ n bɛ ka kuma ni nin yɔrɔ de kosɛbɛ voilà donc tolo a ko kɔni ɲɛna parce que a ko kun sera yɔrɔ min na kosɛbɛ a ko kun nege tɛ maa si la bilen ayi bɛɛ kun bɛ ka Mali yɛrɛ de deli sa awɔ deli kɛra kosɛbɛ a ko ɲɛ sɔrɔla halisa a ka to o sira kelen kan kosɛbɛ ayiwa tolo a bɛna fɔ waati de janfara dɔɔni kosɛbɛ an sigikun ye min ye o ye gafew ye kosɛbɛ an bɛ don o kɔnɔna la e ko Amadu n'an donna gafew kɔnɔ i ka nin baro sen yɛrɛ min ye gafew ye n'o ye l'histoire ye ale da bɛ a ko la koyi a y'a jira k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire finitigi 49 ye minnu ni u k'u dirakin bɛ Mali kɔnɔna la a bɛ wagati bɔ ko min ye fɔɲɔgɔnkɔ min n'o bɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn o faamuya ko la balimaya siraw ko olu taamana wa bɛn ko o nana finitigi ninnu labila la ale tagabolo kelen in na min ye indépendant ye ale fana da bɛ nin sira kelen in kan ni kunnafoni sɛbɛn fila tolo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa nin ko la nka min ye l'essor ye ale y'a jira k'a fɔ ko finitigi maa 49 Côte d'Ivoire finitigiw tolo ko fɛn min kɛra ni o kɛra sɔrɔ yɛrɛ ye o ye sigiɲɔgɔnya ani badenya ni sinja bɛ anw ni Côte d'Ivoire cɛ tolo n'i y'a lajɛ ninnu kun ɲangina san 20 kaso Côte d'Ivoire finitigi maa 46 in dɔ maa 3 yɛrɛ b'a la olu kun bilala u si kaso de la n'an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko k'u jɔ k'u fa tolo nka olu ka kiiri tigɛra k'a sɔrɔ u ti yan kiiri tigɛlen kɔfɛ tolo ko yafa de kɛr'u ma min ye colonel Assimi Goïta Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ tolo waleya min kɛlen filɛ nin ye tiɲɛna waleya in a diyara maa ye a diyara malidenw ye a diyara maa ye a diyara Côte-d'Ivoirekaw ye tolo n'i y'a lajɛ l'histoire y'a jira k'a fɔ ko min ye ka se ka bɛn kumaɲɔgɔnya ani farafinya yɛrɛ n'o ye panafricanisme ye tolo o de lajɛra nin ko in na n'i y'a lajɛ Mali gouvernement ka communiqué kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni ye ninnu bila tolo a bɛ n'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ o
min ye grâce présidentielle min kɛra nin ye awɔ jamana kuntigi colonel Assimi Goïta a y'a kɛ dɔwɛrɛ tɛ kosɛbɛ Mali tɛ se ka kɛ ko i t'a bonya o ayi Mali tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko fɛn o fɛn ye min ka di e ye tolo i b'o jagoya Mali kan n'i y'a lajɛ fɛn 3 bɛ yen kosɛbɛ jamana kuntigi y'i sinsin nin fɛn 3 kan awɔ tolo ka se ka ni finitigi maa 46 in k'u bila ka t'u ka so kosɛbɛ n'i y'a lajɛ tolo a ma kɛ kumaɲɔgɔnya kɔ dɛ a ma kɛ sigafɔ ni faamuyaw kɔ kosɛbɛ sabu min ye fɔrɔ Ezozima Ɲasinbe ye n'ale ye Togo jamana kuntigi ye kosɛbɛ tolo ni hakili b'a la awɔ ale ka bɔli laban in na Mali la yan yɔrɔ a nana dɔrɔn ka taa kosɛbɛ nani ka taa tolo maa bɛ se k'a fɔ o de kɛra hɛrɛ ye sabu a taalen kɔ kosɛbɛ a ma tɛmɛ tile damadɔ kan awɔ min ye kiiri tigɛlen kɔfɛ cour d'appel ka kiiri min tigɛra ni maa 46 in tolo san 20 dara dɔw kunna dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ si kaso o dara olu kunna ani a man di sara kosɛbɛ lamani dara u kunna tolo dɔ ye miliyɔn 10 ye kosɛbɛ dɔw yɛrɛ bɛ o ye miliyɔn 20 ye n'i y'a lajɛ tolo ko yafa kɛra nin bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ ni maa 46 awɔ tolo u taara u ka so tolo foyi tɛ yen bilen n'i y'a lajɛ Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ nka tolo ale maa dɔw ka ko nin ko la kosɛbɛ a ma jɛn n'a ye dɛ a ye jalaki bin jɔnni kan awɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ Umaru Sisoko Embalo ale don Mali gouvernement ye ka communiqué kɔnɔna la a yira k'a fɔ Umaru Sisoko Embalo kun hakili la ko in ye min ye kosɛbɛ o tɛ ale ma faamuya Umaru Sisoko Embalo ye ko ta cogo min na kosɛbɛ f'a ye waati di Mali ma awɔ k'a fɔ ko a ye ninnu bila Mali jamana kuntigi ko o tɛ o e m'a faamuya kosɛbɛ i ka ko in i k'a ɲini k'a ɲɛdɔn awɔ siga fɔ o de ye damu ye o jɛlen don n'i y'o ɲini an fɛ awɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn ye nka n'i y'a kɛ jakuya ye jakuya tɛ ɲɛ o de la Mali jamana kuntigi awɔ ayiwa min ye bataki min kɛra kosɛbɛ a y'a yira CEDEAO ɲɛmɔgɔ la bi n'o ye Umaru Sisoko Embalo ye awɔ ale ye sira o sira ta k'a bɛ Mali bagabaga nin ko la kosɛbɛ a sira ma ɲɛ a bolo o de la tolo n'i y'a lajɛ janvier kalo tile 14 min natɔ filɛ nin kosɛbɛ o ye don ye don min bɛ yen n'a kan ka bɛn malidenw ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛlɛma hɔrɔnya kura kosɛbɛ o sɔrɔli ma awɔ ko Umaru Sisoko Embalo k'a dɔn k'a fɔ maliden ye kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ a bɛɛ bɛ nin sira in de kan awɔ wa maa si tɛ se k'a fɔ de ko i bɛna fɛn de jagoya Mali kan fɛn min tɛ malidenw ka taasira ye cogo si la tolo o sira min filɛ nin dɛ awɔ o de bɛ to sen na fo Ala ye don min kɛ sa kosɛbɛ ninnu bilala nin kan de kan dɛ tolo k'u taalen Côte d'Ivoire min ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi n'o Alassane Ouattara ye kosɛbɛ tolo a fana a ye kuma ɲumanw fɔ dɛ awɔ min bɛ tali kɛ ninnu kunbɛra aéroport international Félix Houphouët-Boigny yen don Port Boué min ye Alassane Dramane Ouattara ye kosɛbɛ aya tolo ko a fana ye kuma ɲumanw fɔ awɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye a y'a yira k'a fɔ fana Mali ani Côte d'Ivoire cɛ jamana fila terima jamana fila don kosɛbɛ tolo n'i y'a lajɛ Côte d'Ivoire jamana kuntigi awɔ a ko a bɛ fɛ ka min ye sisan o ye Mali ni Côte d'Ivoire ye ayiwa ka se ka bɛn kosɛbɛ ani min b'an dala sisan awɔ n'o ye bamanciya wale lakanabaliya ani kalataw bɛ se ka kɛ cogo min na kosɛbɛ Mali yɛrɛ bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogo min na awɔ tolo o n'a ɲɔgɔnna caman kosɛbɛ Alassane Dramane Ouattara a da donna o la hali CEDEAO bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la cogo min na kosɛbɛ Alassane Dramane Ouattara a da donna nin bɛɛ lajɛlen la a ye foli ta ka ɲɛsin min ye Umaru Sisoko Embalo awɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛ kosɛbɛ ani Fɔr Ɲasinbe awɔ munna ma Asimi fo le sort tolo an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la kosɛbɛ l'indépendant bɛ kuma in dafa tolo i kun y'a fɔ ten kosɛbɛ l'indépendant bɛ kuma in dafa awɔ n'i y'a lajɛ ni finitigi maa 49 in awɔ tolo min ye politikimaw ye olu kɔni ko in diyara u ye kosɛbɛ kosɛbɛ olu y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyara u nisɔndiyara sabu kalo 6 ɲɔgɔn faamuyabaliya kosɛbɛ min tun bɛ Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ awɔ tolo k'o ɲɔgɔn faamuyabaliya in ala danga nin kɛ kosɛbɛ ala danga nin kɛ awɔ politiki tɔn sababi yan kosɛbɛ RPM min ye ani CODEM ye awɔ tolo fo ka taa se ADEMA PAEJ kosɛbɛ ani Front africain pour le développement FAD ninnu bɛɛ lajɛlen ko tiɲɛ yɛrɛ la awɔ tolo u nisɔndiyara kosɛbɛ sabu ko kuma ɲɔgɔnya kuma kungurunin o man ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kogo kungurunin o de ka ɲi maa ni sigiɲɔgɔn cɛ awɔ kuma kungurunin tolo o kuma o tɛ ban dɛ o de kuma ni Côte d'Ivoire cɛ kosɛbɛ politikimaw i n'a fɔ Useni Amion Gindo awɔ CODEM ale don Dr Bouakari Keita RPM kosɛbɛ fo ka taa se Front africain pour le développement awɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ayiwa ko nin ko in kɔni kɛra nisɔndiya ko ye kosɛbɛ k'a bɛ n'a fɔ san cadeau awɔ n'o ye donbolo ye kosɛbɛ k'o de kɛlen filɛ nin ka ɲɛsin Mali ni Côte d'Ivoire ma
min ye Hussein Ami Gindo ye ale ni kuma fɔ ka page Facebook kan n'i y'a lajɛ min ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ tolo ko san 2022 kɔni banna ka don san 2023 la an donna a la hɛrɛ la tigimaw y'a yira k'a fɔ nin de kun ye olu ka laɲini nka olu y'a kuma fɔ n'olu kun y'a kuma fɔ kuma bɛɛ maaw na olu kɛ faso jugu ye a ko filɛ nin lɛnɛbana de ni kuma fɔ dɛ tolo an bɛ to lɛnɛbana kɔnɔ a ka kunnafoni wɛrɛw bɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ayiwa ni maaw ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bamanciya wale kɛlɛ a tɛ ɲɛ o de la ko fulaw ani dɔngɔnɔw olu farala ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ kɔnɔna la u k'a ma ko Kawural Kamon nin bɛna fɔ nin filakan de ye Kawural Kamon ko fulaw ni dɔngɔnɔw o ye nin jɛkulu sigi sen kan a kɛra sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 7 o tolo ko u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ayiwa bamanciya wale la ani sigiɲɔgɔnya min bɛ dɔngɔnɔw ni fulaw cɛ tolo n'i y'a lajɛ min ye yɛrɛlakanakulu min filɛ n'u k'a ma ko Dana Ambasagu Mamadu Gunjɛ ani Seku Boli mouvement armé min bɛ centre kɔnɔna la ani olu de jara ka nin jɛkulu in sigi n'u k'a ma ko mouvement Kawural Kamon tolo ni jɛkulu in sigili kun foyi t'a la k'u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka bamanciw kɛ u juguw ye tolo n'i y'a lajɛ ko nin ye maa fila ye ayiwa tolo minnu minɛna bamanciw fɛ nka u kumana dɛ minnu bɛ ka min ɲini bi k'u ka bila groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ko douane baarakɛla kelen ani kunnafonidila kelen min bɛ Sud Afrique ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans minnu dulonnen bɛ Al-Qaïda la a na kɛ ninnu bɔra ja dɔ kɔnɔna la tolo ko kalo damadɔ minɛni kɔfɛla la k'u bɔra ja kɔnɔna la ka yira k'a fɔ k'olu bɛ balo la nka u bɛ min ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min yɛrɛ bɛ yen n'ale bɛ douane la n'a tɔgɔ ye ko Gawusu Kulubali tolo a y'a yira k'a fɔ a bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ u k'a ɲini olu ka se ka bila sabu bamanci ninnu n'o ye GSM ye u tɛ foyi nɔfɛ ni wari tɛ maa tɔ ninnu minnu bɛ yen nɔ ni o ye min bɛ bolo la tolo ale fana ale minɛna Sikaso yan fan in de fɛ ale fana nka ale tɔgɔ ma fɔ ale fana kɛn bɛ k'a ɲini bi ale nazara ye ko f'a ka bila tolo n'i y'a lajɛ o kɔfɛ ayiwa maa tɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ bamanciw ka bolo kan sisan kunnafonidila min bɛ yen ni faransikanden don n'u k'a ma ko Olivier Dubois yɔrɔ ale yɛrɛ minɛna mai kalo tile 5 san 2021 Gawo min ye américain den dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Jeffrey Woodcock ale minɛna octobre kalo tile 14 san 2016 Niger ale kɔni na min yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔrɔyan fan fɛ min ye Australie ka den dɔ fana ye Arthur Kenneth Elliott ale minɛna janvier kalo tile 15 san 2016 Burkina fana na min yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔrɔyan fan fɛ tolo min ye Italie ka den dɔ fana ye n'u k'a ma ko Lilian Gerguich ale fana minɛna avril kalo tile 4 san 2015 fana kɛra Burkina tolo ninnu bɛɛ bɛ bamanciw bolo bi nka bamanciw bɛ ka wari de ɲini ninnu kun kɔrɔ dɛ tolo l'indépendant de ni kuma n'an bɔra indépendant na e ko an t'an ɲɛsin Soir de Bamako ma de ale y'a yira k'a fɔ ko min ye kalanko tagabolo ye Burɛn mara kɔnɔ k'a bɛna fɔ ko politikimaw sen donna a la tolo nin tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i y'a lajɛ min ye Burɛn a kalanso dɔ de bɛ yen k'u bɛ fɛ ka tɔgɔ da maa dɔ de la jɛ ma kɛ ni o ye Burɛn kalanso in yɛrɛ a ma ban jɔli la fɔlɔ nka k'u bɛ fɛ ka tɔgɔ da maa la muso don n'u k'a ma ko Madame Haidara Aïssata Alassane Cissé ni bɛɛ b'a dɔn Chateau la yɔrɔ i bɛ Chateau dɔn n b'a dɔn Chateau ale bɛ CNT kɔnɔ a député kɔrɔ yɛrɛ don n'i y'a lajɛ gɛlɛya in ko a kuma bɛ bɛɛ da a bɛ Gawo kɔnɔna la a kuma bɛ yen a kuma yɛrɛ bɛ hali Bamako yan maaw da Soir de Bamako y'a yira k'a fɔ min ye kalanso in ye a ɲɛma n'o y'a proviseur ye ale de ma sɔn fiyewu cogo si la tolo ko ni kalanso in k'a fɔra k'a fɔ k'a tɔgɔ ka da min ye Madame Haidara Aïssata Cissé Aïssata Alassane Cissé n'u k'a ma ko Chateau nka proviseur ma jɛn n'a ye dɛ proviseur ka jɛnbaliya kun ye mun ye ko kalanso min ma ban fɔlɔ kalanso min yɛrɛ tolo ko Assemblée nationale o da ma don a ko la parents d'élèves ma jɛn ni a ye tolo a kuma ma taa sariya ɲɛma foyi ko fo politikima dɔw de wulen bɛ bi k'a fɔ ko lycée min n'a filɛ nin ye Burɛn kɔnɔna la tolo ko fo k'o lycée tɔgɔ da Chateau la proviseur y'a yira k'a fɔ
ayiwa ko in ale y'a jateminɛ min na aya politique ma dɔw de bɛ yen olu bɛ fɛ ka ko in kɛ politique ko ye kalan dun ni politique olu fɛn kelen tɛ sira kelen tɛ ko nka n'i y'ale ka faamuya jateminɛ a y'a yira k'a fɔ maaw bɛ yen ayiwa kalanso in tɔgɔ bɛ se ka da olu la tolo olu ye lakɔli karamɔgɔ jolenw ye minnu bɛ yen n'u tɛ balola bi minnu bɛ yen n'u y'u jɔyɔrɔ fa kalanko nasira la burɛmu kɔnɔna la tolo olu bɛ yen bi kalanso tɔgɔ kan ka da u la ka se k'a dɔn u ye baara min kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko proviseur ka kuma la ko politique tolo ka taa ale ta k'ale k'i yanga fɛn olu ka kalansow kɔnɔna la burɛmu proviseur ko o tɛ ale fɛla ye dɛ kalanso in a bannen yɛrɛ de don bi k'a tɔgɔ tɛ da château la soir de Bamako de ye nin kuma fɔ nka yan'an ka bɔ a soir de Bamako kelen kɔnɔ tolo ko vérificateur général a cunna yɔrɔ dɔ la ko yɔrɔ min ma ko cakɛda in SMDT SMDT tolo n'i y'a lajɛ SMDT tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye an ka kunnafoni di siraw olu baaraw bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na ko bureau du vérificateur général a ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ yen sɛgɛsɛgɛli in nafolo caman tununa la dɛ ni yɔrɔ ale kɔni mana sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ban i b'i sigi ni nafolo tununi de ye bureau du vérificateur général ko a ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ SMDT a cakɛda in na sɛgɛsɛgɛli tolo a yira k'a fɔ ko minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka nafoloko yɛrɛ kunna dɛ k'ale ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ de kɛ desanbu kalo tile 20 san 2018 ka nafolo dɔw bɔ tolo nafolo minnu bɛ yen n'a man ka bɔ wa ko a ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ ani faransi cakɛda dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o cakɛda in n'u kama ko Natixis tolo n'i y'a lajɛ o facture octobre kalo tile 14 san 2018 ka n'a bila san 2020 na ko dafu yɛrɛ ani ɲɛmaaba n'o ye DG ye tolo k'olu impôt min kan ka sara a la a bɛ t'i jɔ fo $200,000 ni kɔ la tolo k'u ma kala don ɲina ka bɛn ni o ye bureau de vérificateur général y'a yira k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ marché bɛ di n'o ye sugubulon ye jamana t'a ta sɔrɔ fo n'a kɛra o nafolo de bɛ kɛ sira kelen ye ka taa bila ayiwa yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a o man kan sariya ko a y'o nɔ minɛ bi Amadu soir de Bamako de nin kuma kosɛbɛ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an b'an ɲɛsin waati ma waati ale ko tare ko min ye san 2023 ko den fitinin fɔlɔ min n'o bangera kɛnɛyaso kɔnɔ k'o kɛra centre de santé et de référence la commune 5 la tolo tare sabu ni bangi kɔni kɛra ka ban tolo o ye hɛrɛ de ye a yira k'a fɔ ko san 2023 den fɔlɔ min bɛ yen n'a bangena aya tolo o kɛra janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 tolo n'i y'a lajɛ Bamakɔ sigida 5nan den fɔlɔ in a bangena yen nɔ de musomanin don ayiwa a masaw o ye madame Kulubali Mariama Kulubali ani Sumela Kulubali olu de ye san 2023 den fɔlɔ sɔrɔ o la sa ministre tare ministre min ni o b'an ka kɛnɛyako kunna Jeminatu Sangare tolo ale taara ɲɛda den fitinin a bangenen a taara ɲɛda a kan o ka kan tolo n'i y'a lajɛ mun ni tamasiyɛn ɲumanba de ye sabu san mana yɛlɛma ka ban i b'a sɔrɔ den fɔlɔ min bɛ yen n'a bɛ bange ayiwa sankura kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw b'u ɲɛmada kɛnɛyasow fɛ ayiwa ni den min bangena ye ka se ka taa ale lakodɔn k'a jira k'a fɔ nin de ye san maa fɔlɔ ye tolo ko den fitinin min bangena nin ye muso don an y'a fɔ ten min ye ministre ye ale kɔni taara colonel Asimi Goyita tɔgɔ la ni Choguel Kokala Mayiga tɔgɔ la tolo ka donbolo kɛ muso in ye k'a fɔ a ɲɛna ko a ni ce a ye den san 2023 o den fɔlɔ o masaw kɛra ale ye waati de ye nin kuma fɔ dɛ tolo n'an bɔra waati kɔnɔ min ye nouvelle horizon ye an b'an ɲɛsin o ma kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko min ye chambre d'instruction min n'o bɛ Bamakɔ yan ko a b'i n'a fɔ olu ye ɲangi dɔ boloda ka ɲɛsin min ye madame Buware Fili Sisoko ma tolo madame Buware Fili Sisoko ale ye ministeriya kɛ an ka jamana kɔnɔ yan o ministeriya min ye sɔrɔ ministeriya a y'o baara kɛ tolo nka baara in a bɛ n'a fɔ an bɛ don min na ko bi madame Buware Fili Sisoko ayiwa kɛ de b'a kɔ ka sababu kɛ mun ye affaire min bɛ yen ni a kuma bɛ sen na n'o ye finitigiw ka minɛnsanko ani jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛna Ibrahima Boubacar Keita ale ka pankuru min na sɔngɔ kelen ma se ka dɔn a la madame Buware Fili Sisoko yɔrɔ ale minɛnen bɛ o ko de la a yirala k'a fɔ kabi utukalo tile 26 san
21 a bɛ kalo 16 de la bi nin dossier in min ye avion présidentiel ani finitigiw ka minanko n'o ye fourniture de matériel et d'équipement militaire ye san 2014 nin ministre in ale de tun bɛ sɔrɔ ministère la waati madame Buhari Fili Sisoko hali sisan tolo k'a bɛ k'a ka kiiri kɔnɔ nka kiiri a tɛ tigɛ fɔlɔ nka mun ɲinina madame Buhari Fili Sisoko fɛ chambre d'instruction min n'a ka ko b'o bolo o de y'a ɲini madame Buhari Fili Sisoko fɛ tolo k'a ka $500,000 a k'o da fiɲɛ na ani a bolo fɛn fɛn b'a bolo a k'o yira ko de filɛ ta de ko wulila min ye madame Buhari Fili Sisoko yɔrɔ a yɛrɛ tun ye a ɲini kuma bɛɛ ko a ka bila fɔlɔ n'o liberté provisoire ye walima a ka kiiri ka tigɛ kiiri de ka tigɛ a kun y'o ɲini waati jan nka an bɛ don min ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ bila fɔlɔ min kɔni ɲinina fɛ sariyatigiw fɛ tolo o de ye caution min n'o ye $500,000 ye CFA la k'a k'o di fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka fiɲɛ sɔrɔ o de kuma bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ kosɛbɛ Amadu ni Nouvelle Horizon fɔ e ko an ta datugu ni Eko ye ale da bɛ min ye Nusar ale ye laseli kɛ CNT okumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko CNT yɛrɛ kɛmɛ ŋɔni belebeleba ye min ye transition maaw ɲɛkɔrɔ tolo n'i y'a lajɛ min ye Numsar ale ye politikiman ye a bɛ CNT Conseil national de transition a b'o kɔnɔna la o jɔyɔrɔbatigi yɛrɛ do bi Numsar de ko CNT k'a bɛna fɔ Franjila fanga in a kɔkolo de CNT n'ale kɔni karila ala k'an kisi transition kuma tɛ fɔ Numsar ka kuma bɛ nin de yira a ko n'i y'a lajɛ tolo min ye Franjila fanga in ye ningali min kɛn bɛ fasidi sɛbɛn in fɛ o ye k'a fɔ ko jamana a mara cogo tolo n'i y'a lajɛ a kana kɛ maa kelen ko ye a kana kɛ I b'a fɔ ko maa kelen de da b'a la tolo ni o bɔra la ka ban ningali y'o ye dɛ ko bɛna fɔ ko tanama wale o bɛ ta ka ɲɛsin Franjila fanga ma ko a bɛna fɔ o tɛ Numsar ka hakilila n'o tɛ kelen ye Numsar y'a yira k'a fɔ maa min don a ka kuma lamɛnnen don bi kosɛbɛ sabu n'a kumana fɛn o fɛn ka bi Mali kɔnɔ maaw bɛ kala turu o kan ni politiki ma denmisɛnnin min filɛ nin tolo a bɛ CNT kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a hakilila ye min ye maaw bɛ ka fɛn fɛn fɔ Conseil national de transition ma bi maaw bɛ ka jalaki minnu bɛ a ni cakɛda in kan tolo a y'a yira k'a fɔ maaw m'a faamu n'i y'a mɛn transition ko CNT ni CNT tɛ e ko transition ko kuma yɛrɛ bɛ dɔgɔya dɛ n'i y'a lajɛ Franjila fanga bi na tolo ɲɛtaga fan fɛn fɛn b'a la yɛlɛmani fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ jamana in kɔnɔna la bi CNT ale de b'a cɛmancɛ la ko ni CNT tɛ yen transition ko kuma yɛrɛ a kuma bɛ se ka fɔ o ye Eko ka o kuma ye tolo an b'a kun cɛ ni kuma min ye o ye Eko kelen ye ale ka fasiri ye a y'a yira k'a fɔ tolo an yɛrɛ ka jabaraninw sanfɛ n'i y'a lajɛ tolo ko an ka jabaraninw sanfɛ télé dɔw bɛ yen tolo olu ka jɛmukanw jɛmukan ninnu I b'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko bezi tɛ dɔwɛrɛ ye ka jama ɲini ka kɛ I yɛrɛ kan walima I bɛ fɛn min kɛ maaw ka se k'a dɔn n'i y'a lajɛ ko an ka jabaranin dɔw bɛ yen tolo u b'u to kulonkɛ la ka taa don ko la yɛrɛ ko min bɛ jɛmukan yɔrɔ jama de bɛ télé lajɛ nka n'a fɔra k'a fɔ I bɛ jɛmukan kɛ jɛmukan min bɛ yen n'a ayiwa tolo a tɛ taa anw ka tabiyaw fɛ walima ɲɔgɔn nɛni ɲɔgɔn buruja télé sanfɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko an ka télé dɔw bɛ yen bi o de bɛ ka kɛ an ka télé dɔw ko wa tolo a bɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko wa ko minnu b'a jɛmukan ninnu kɛ olu sigin bɛ a ka d'u ye olu de bɛ a ko yɛrɛ laɲini walasa u ka jɛmukanw ka se ka labɛn sabu n'i y'a lajɛ maliden dɔw bɛ yen bi nin de ka d'u ye koyi bezi an t'a bila yan an b'a bila yan Eko de nin kuma ni Ala sɔnna tolo an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah gafe kuraw mana bɔ o lakali lamɛnbaaw ye maa an bɛ k'an bɛɛ da a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ